Bakuruba kunnafoni o ye kelen be o de ye k'a ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye furancɛla fanga wasabulon ma ɲɛma a ye Okle ale ni sifinw ka jɛkulu ni o ye CNJ ye o bureau exécutif national bisimila ni an don k'a ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don wa ni ye a kuma selen ye fana kunnafoni daminɛ i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ cogoya min na fɛn min ye furancɛla fanga ma ɲɛma furancɛla fanga wasabulon ma ɲɛma ale Okle ani CNJ o ye sifinw ka jɛkulu o bisimila novembre kalo tile 27 alamisa Kadija Tarawele Seydou Ɲare de tun bɛ Sirifila Jabaramuso tɔgɔ la an ka jan ka ɲamadali kɛ. An bɛ aw fo ka waleɲumandɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin de ye bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni kumaselen ko aw dangana kunnafoni daminɛ i n'a fɔ an tun ye aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na k'a fɔ fɛn min ye furancɛla fanga wasabulon ma ɲɛma ka bɛn ni alamisa novembre kalo tile 27 ye a ye Okle ale ni sifinw ka jɛkuluba ni o ye CNJ o bureau exécutif national maaw bisimila Kadija Tarawele Seydou Ɲare de tun bɛ Sirifila Jabaramuso tɔgɔ la. Furancɛla fanga wasabulon ɲɛma ale ka sigi kun fɔlɔ n'o kɛla office central de lutte contre l'enrichissement illicite Okleji a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen Okleji mɔgɔw bolo ka ɲɛfɔli kɛ an ye u ka nin bɔɲɔgɔn ye laɲiniw kan o min senfɛ u y'a jira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka bureau kura maaw ye u nana walasa o bɛ se k'o yira cogo min na furancɛla fanga wasabulon ɲɛma la ani ka kuma ɲɔgɔnya kɛ baara bolodalen min b'u bolo olu kan walasa a ko laɲini ye min ye o bɛ se ka sabati olu ka sigi kɔfɛ fɛn min ye sifinnakaw ka jɛkuluba ye n'o ye Conseil national de la jeunesse maaw ye olu fɛnɛ bisimilala furancɛla fanga wasabulon ɲɛma fɛ u ka kɔrɔfɔw bolila min kan kuma galamani tɛŋuni kɔ u la u ye ɲɛfɔli kɛ an ye o la. Bi sɔgɔmada in na an nana ka na Mali sufi jɛkulu n'o ye Conseil national de la jeunesse du Mali ye ka na o bureau présenter président de la Conseil national de la transition na pour que k'a yira k'a fɔ an bɛ baara mun na ani an kelen bɛ ka laɲini mun kɛ an ka mala kɔnɔna la ka na olu hakilinaw yira la ka tila ka na ka misaliyaw ɲini k'a ka bilasiraliw ɲini walasa baara min kalifalen don an fɛ Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen na an bɛ se ka o jɔyɔrɔ fa cogo min na ka d'a kan CNT ye yɔrɔ ye Mali gafew bɛ se ka fɛɛrɛ yɔrɔ minnu na bon an b'a dɔn bi nin wagati in kɔnɔna la texte caman taara réforme kɔnɔna la walasa min bɛ se ka Mali sifinnakaw nafa. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Okleji maaw ani CNJ olu y'u ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni ɲɛɲɔgɔn ye ni furancɛla fanga wasabulon ɲɛma ye ni ka waleɲumandɔn fɔliw kɛ ka ɲɛsin an ma ka sanga n'a yɛrɛ ka timinandiya ye. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min ye Atlantic Financial Group Bank Mali a turu ɲɔgɔn na AFG Bank Mali a tɔgɔ la agence kura dayɛlɛla Titibugu sirafara la ka bɛn araba novembre kalo tile 26 ma commune 1 kɔnɔ Bamakɔ Sirifila Jabaramuso tɔgɔ la baara min bɛɛ lajɛlen serera Aminata Tarawele Abdulaye Sogodogo de fɛ an ka jan ka sɔrɔliw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Walasa ka se k'u ka clientw lafiya k'u ka laɲiniw sabati wari mara ko n'a binna kun kan wari maraso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na Atlantic Financial Group bakurubala AFG Group Bank Mali n'a ka laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ka se ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen lafiya wari mara ko juru ani wari maraso binna kun kan n'o ye banki olu ka bolofara dɔ dayɛlɛ Titibugu sirafara n'a lamini na walasa cogoya min na u bɛ se k'u sɔ gɛrɛ u ka clientw na lafiya ani bonya ni karama kɔnɔ. Titibugu agence dayɛlɛ walasa ka an magɛrɛ an ka clientw na halisa n'a ye jateminɛ kɛ Bamako bɛ ka bonya Bamako jama bɛ caya don o don AFG banki min ka laɲini ye halisa ka gɛrɛ a ka clientw na o de y'a to an nana Titibugu la ka na agence kura sigi sen kan ka se ka zone minnu bɛ Titibugu kɔfɛ ka taa Moribabugu Gabakɔrɔ droit Fɔnbabugu ka se k'olu bɛɛ couvert zone minnu fana bɛ Titibugu ɲɛfɛ ka se k'olu fana couvert minnu ye Bugasomugu ye minnu ye Konatebugu ye minnu ye Sangarebugu ye donc ni agence Titibugu ka positionnement bɛ cogo min na ni a b'an permet ka se ka ni zone ninnu bɛɛ couvert walasa k'an gɛrɛ maliyɛnw na halisa an ka banki la maa bɛɛ dan ka kan wa ni agence fana la maa bɛɛ dan ka kan ni agence min an b'a wele agence universelle de don société bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ se ka na
cakɛda bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ se ka na mɔgɔ min ye saratala o bɛ se ka na mɔgɔ min tɛ saratala o bɛ se ka na agence in dalen don bɛɛ ye halisa an bɛ clients fo u ka danaya la an b'a fɔ fɛnɛ maliyɛnw kɛrɛnkɛrɛnla Titibugu la an b'a fɔ commune mɔgɔw ye an b'a fɔ Moribabugu commune mɔgɔw ye k'a fɔ Gabakɔrɔ Dura mɔgɔw ye k'a fɔ nin y'u ka agence de ye vraiment an b'u wele u ka na agence in kɔnɔ u ka na an ka services lajɛ n'Ala sɔnna ma o tɛ nimisa. O kɛra nisɔndiyaba de ye dugutigilakaw ani Titibugu sigida maaw bolo. Bari u ka laseliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ fiɲɛ bɔda ye olu bolo k'u ka wari mara sutura kɔnɔna na ani lafiya kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma boli caman kɛ. Kɛkɛ aviser bisim de tun don bangi mun don fantan bangi don faama bangi don k'a fɔ wariba bɛ kun wariba t'i kun wari fɛn fɛn b'i kun hali n'i ka sara ye 5,000 de ka sara ye 10,000 de a kalifa bangi la n'i ka wari bɛ bangi la dɔrɔn bangi bɛ se ka juru caman don i la i ka se k'i ka laɲini caman kɛ bangi kun tɛ ko miliyari caman bɛ n bolo a kun tɛ ko miliyɔn caman bɛ n bolo ni sɔrɔli min b'i bolo i bɛ se bangi la AFC bangi in ka baara y'o de ye a bɛ bɛɛ accompagner. An bɛ jɛgɛ min ka nisɔndiya kɛra don n'i ko bangi ko ye ko wariko n'anw garisɛgɛ kɛra o dɔ la bi an bɛ Ala fo k'a barikada ka ɲɛmɔgɔw fana fo k'a barikada olu barikada hali bi sa an ka dugawu b'u ye u k'u cɛsiri y'a mɛn mɔgɔ laban minnu bɛna mɔgɔw la u mɔgɔw ka se ka ɲa baara Ala ka baara ta ɲɛ Ala ka sini kɛnɛ d'aw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin banque kofɔlen n'ale ye Atlantic Financial Group ye bakurubara AFG Banque Mali a bolofara bɛ Afrique de l'Ouest jamana caman na n'o dɔ ye Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Niger, Sénégal, Togo k'a fara Mali kan. Yɔrɔ kura ye Colombo karili n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na coupure symbolique du ruban a n'a yɔrɔ yirali maaw la n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na visite guidée des lieux fo ka taa se dumuni dumanw ni minfɛn dumanw ma o de kɛra ka nin yɔrɔ in Colombo karili kuncɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min ye Scopma Mali sarili ni a ɲɛmaa ye Ibrahim Khalil Kamara ye a ye trophée di kɛnɛ dɔ sigi k'a ɲɛsin Daramani Bagayogo ni a ka secrétaire général ma mine forage baarakɛlaw don ka fara jɔnjɔndiw an'u ka bureau kura dayɛlɛw kan baara ninnu kɛra ka bɛn tɛnɛ novembre kalo tile 24 de ma Sakulola Kɛɲɛba cercle la ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Sherifula Jabaranso tɔgɔ la tɛnɛ y'a Tarawele a n'a ka jatala Boubacar Tarawele. Ka sanga ni balandonaw ka ɲɛmɔgɔ Mali la Musa Sissoco ale n'a nɔfɛbagaw ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan jamana wɛrɛ dɔw la i n'a fɔ Lagine o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw u sɛnsɛnna ka don kɛnɛ kɔnɔna la balandona caman fɛ ni u bisimila Sakolabada dugutigi ka représentant fɛ o de kɛra ka ni jɔnjɔndi baara ɲini don min la ɲɛnamayara Scopma sarili fɛ n'o dɔ bɛ min traditionnel baara ko fɔ n'an ko a ma ko balandon o la balandona yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye maa min bɛ fɛɛrɛ dabali baara kɛ yiri la walasa daman kana na firi a manifinɲɔgɔnw kan an bɛ se k'a fɔ fana ko lakana tigilama dɔ don ka duwawu ye y'a ye min yɛrɛ ye n ka komini fan bɛɛ ka ɲɛtaga ye nin ko in na ni minnu ye trophée dira ni minnu ma bi u n'a ka kan. Musa Sissoco n'ale u ka formateur ba ye Mali kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a yirana k'a fɔ k'u ye maa min former nin baara in na a ka ca ni maa 10,000. An yɛrɛ mɛnna ka nin dɔ laɲini Ala de ko n'a dɔn ma se a tɛ se ka kɛ. Balandon ye fɛn ye Afrique de l'Ouest kɔnɔ gouvernement b'a lakodɔn kosɛbɛ a sɔrɔ bolola damasɛn tɛ se ka kɛ balandonna kɔfɛ n'i y'a mɛn n'i ko bolola damasɛn balandonna de don n'i ye damasɛn ka se tekisɛ ma n'a tɛmɛna ka ban ni balandonna mana baara tɛ se ka kɛ mais État ma balandonnaw lakodɔn bon an ka nin organisation in a sababu bɔra Ibrahima Kalilu Kamara de la a bɛ bɔ Laginɛ Segere o de ye initiative ta ko ka farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que balandon bɛ se ka lakodɔn farafinna kɔnɔ an ka baara yɛrɛ balandon kɔnɔ hadamadenw kisi fagali ma balandonna ka baara yɛrɛ hadamadenw kisi fagali ma ni dɛmɛ fana k'a bɛ cɛnni kɛ dɔrɔn ka se k'o labɛn quoi donc o hukumu kɔnɔ an ka nin laɲini min ye de pour que gouvernement ka se k'a lakodɔn degun min b'an kan an ni gouvernement ka jɛ ka degun wuli ɲɔgɔn fɛ donc dama tɛ se ka baara mɔgɔ min ko n'o kɛra jamana kɔnɔ k'a ma lakodɔn dɔrɔn vraiment a baara nafa ka dɔgɔ. Nin jɔnjɔndi kɛnɛ in kan Ibrahima Diallo n'ale ye Sakolabada tɔnbɔba ɲɛmɔgɔ ye a ye seereya kuma caman fɔ ni k'a yira k'a fɔ ko jɔnjɔn dilen filɛ maa minnu ma k'u n'a ka kan ni k'a fara kan k'a fɔ ko bɛn ni hɔrɔnya bonya ani tilennenya de b'olu ni ɲɔgɔn cɛ san'a bɛ bɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a ye waleɲumandɔn foli ta k'a ɲɛsin dugutigilakaw ma sabula olu ka yamaruya de kɔnɔna la baara in sera ka nɔgɔya olu bolo. Ka foli di maliden bɛɛ ma ka duwawu kɛ an ka jamana ye
gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ bi ala ka jamana in ala ka gɛlɛya in wuli ka bɔ a kan an ka faamaw bɛ cɛsiri min na halisa an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'u lakana dama bin tun ka ca an fɛ parce que an ka dugukolo man ɲi mais an ni balanaw ka sigi kafo kɔnɔla la an ye laɲini k'u fɛ u k'an dɛmɛ pour que ka jura lakana u jɔnya n'a ye u sɔnna an n'u ka fara ɲɔgɔn kan an b'u dɛmɛ u bɛ jigin kalo kɔnɔ siɲɛ 3 u bɛ jigin dama o dama kɔnɔ k'a contrôler ni dama min man ɲi a bɛ lajɔ a bɛ réparer o kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman bɔ an kan dama bin kɔnɔla la. Farafina bolola baaralaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma o de ye Manden Sako ka déplaceli kun ye ka bɔ Laginɛ min yamaruya bɔra u ka PDG yɔrɔ la n'o de ye Ibrahima Khalil Kamara ye a y'a yira k'a fɔ k'a ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a ka taama in kɔnɔna la. Baara nin yɛrɛ kun ye mun di sisan an bɛɛ b'a fɛ farafina jamana bɛɛ bɛ ka taga ɲɛ jamana de bɛ ka taga ɲɛ fɛ cogo di i bɛ se baara min na i k'i bɛ ja o accident man fan ani jamanaden bɛ hɛrɛ sɔrɔ o cogo mɛn i b'i seko min kɛ yɔrɔ ka jamana mara mansaw ma dɛmɛ o de bɛ tɔgɔ di jamanaden bɛɛ ma. Trophée dira maa minnu ma u y'u ka nimisi wasa yira ni k'a ɲini u balandonna ɲɔgɔn tɔw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ɲɛmadali la olu la sabula ɲɔgɔndan in y'a fɔlɔ ye nin tɛna k'a laban ye. Donc baara in laɲini bɛ cogo o cogo an ye baara in kɛ o kɛcogo de la ne ka dan ka Fasara Sisoko donc u ye trophée 2 d'an ma ka délégation wuli Laginɛ o délégation ɲɛmɔgɔ n'o ye Manden Sako ye olu de nana ka na o trophée di k'an ma bi o nisɔndiya de b'an bolo bi. Ne ye kuma min fɔ ka fara ka kuma kan san o san n'i y'a ye tuguni an ka juradaw la mɔgɔ min bɛ ka to a la a ka ca mais baara in sigilen ni sisan tɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw fɛ yan yɛrɛ fɛn fɛn ye san 8 k'a ba bɔ dama tɛ mɔgɔ min na donc an ka baara tɛ sigi ɲɛdɔn donc o y'o de jateminɛ président y'o de jateminɛ o kana jɔnjɔn d'an ma min fana bɛ se ka anw ni an baarakɛɲɔgɔnw nisɔndiya ka dɔn k'an bɛ baara min na k'an tɛ mɔgɔ kelen ka baara la k'an bɛ jamana de ka baara la. Air Suta ale de kun ye artiste invité li o la ka sanga ni trophée ni attestation dilen maa minnu n'a ka kan ma ka fara ruban symbolique tigɛli kan n'o bɛ balandonnaw ka biro dayɛlɛli ko fɔ ka fara duwawudon kan o de kɛra ka sigi in kun cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ ye maa caman de fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ tali kɛ dugutigilakaw la tɔnboloma ɲɛmɔgɔw balandonnaw société civile représentants kɛnɛ denfa a n'a denba ani délégation wɛrɛw minnu bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan jamana dɔw la ni kuma galama dir'u ma u ye hakilina ɲuman in ta b'a fɔ kosɛbɛ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininaw don. Nigeria jamana kono kabeni tarata don Novembre kalo tile 26 ye Nigeria jamana ɲɛma Bola Ahmed Tinubu a ye sariya dɔ ta jamana kono ni ka état d'urgence bila sen kan état d'urgence min gulonnen bɛ jamana lakana ko la a fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bari sabu ka d'a ka Bamaganci mɔgɔw ka wuli ka jɔ a bɛ ka kɛ sanga ani wagati ye marabolow caman kɔnɔna na camancɛ bolo fɛ ani tilebi ka digi kɔrɔyanfan kan bi mi ta kɛ jamana kɔnɔdenw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaganci ninnu ɲɛ jɔlen don ekɔlisow de kan kosɛbɛ u bɛ taa wuli ka jɔ kɛ yen nɔ ka kalandenw ni karamɔgɔw tigɛ ka tunu ni u ye o caman kɛra ka tugu ɲɔgɔn na Nigeria jamana kɔnɔ kerecɛnya so kɔnɔ u ye wuli ka jɔ caman ta ka yen fana sɛgɛrɛ min sen fɛ fana u bɛ mɔgɔw tigɛ église kɔnɔ ni ka tunu ni u ye ekɔlidenw ni karamɔgɔw tigɛra ka tunu ni u ye lycée dɔ kɔnɔ ala ma mɛn o kɛra Kebi yan fan fɛ Kwarakaw fana fɛ bin taara kɛ église kan kalabana ka maaw tigɛ ka tunu ni u ye tigɛ ka tunu ta fanba maramafɛntigi ninnu bɛ npogotigininw de ta ka caya wasa ka ɲɛsin kɛ gɛlɛya ma Nigeria jamana bɛ degun min kɔnɔna na ni o ye Bamaganciya kɛlɛ ye hakili jagabɔw bɛ kɛ cogo min fɛɛrɛw ni dabaliw ka sigi sen kan wasa lakana ko ka sabati jamana in ka kɛ jamana basigilen ye o de kama jamana ɲɛmaa ye état d'urgence sariya ta état d'urgence in waati kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛna kɛ ka ɲɛda kura di u ka finitigilakaw yɛrɛ ka baara ma Sɔrasiya ni polisiya kɔnɔ jamana ɲɛmaa y'a laɲini finitigilaka maa 4 kura ka ta ka fara kɔrɔlen maa 30 kan minnu ka tali latigɛra kaban waasa sɔrasiya ni polisiya ka labɔli kɛ jamana ɲɛmaa ka sariya talen kura dɔ fana b'a yamaruya polisiya escorte min bɛ maabaw ani tɔgɔtigiw sɛnsɛn waasa k'u ka lakana kɔlɔsi u bɔtɔ yɔrɔ dɔ la ka taa fan dɔ fɛ escorte policière ko damina sigi o la k'o polisilakaw bila jamana basigi ka bolo kan waasa Bamaganciya kɛlɛ laɲini ka sabati baw jamana mago bɛ cɛdenw na waasa k'i kɔgɔ da Bamaganciw kɔ a la kulu maramafɛntigiw kɛlɛli
kɛra jamana ɲɛma Bola Ahmed Tinubu ni nganko ye a y'a don a ka laɲini gɛlɛn kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ kungo kɔnɔna lakana sɔrasiw kan garde forestiers a y'olu yamaruya u ka cɛsiri ni wulikajɔ fanga bonya kungobolow kɔnɔna na kungobolo minnu caman ye banbaganciw dagayɔrɔ ye u ka jɛnjuguw ja labɛn ka sɔrɔ ka na jamana kɔnɔdenw tɔɲɔ jamana ɲɛma Bola Ahmed Tinubu ka fɔ la a ko sɔrasiya bolofara dɔ fana bɛna na bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka polisiya dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ Nigeria jamana ɲɛma tilala ka wajibiya yala lankolonw ka jɔ ha ka ja hali ka se bagan la yalaluw ma lakanako kama ko nin bɛɛ bɛna nɛmɛ maramafɛn yɛrɛ bi jamana kɔnɔden minnu bolo ka sɔrɔ a ma daga u ye sariya fɛ o maramafɛnw bɛɛ lajɛlen kan ka minɛ o ma kofɔlenw na jamana ɲɛma ka ni sariya kura talen sariya gɛlɛn don kabira a nana fanga la a ma deli ka min ɲɔgɔnna ta Bola Ahmed Tinubu a ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka bɛn ni kelenɲɔgɔnya sabati ka jamana in kanu ni kolosuma ye banbaganci mɔgɔw daga talen kɔfɛ ka bɔ u da la. Ethiopie jamana kɔnɔ kosada in na fiɲɛbana dɔ yira ye banakisɛ in tɔgɔ virus Marburg banabaatɔ hakɛya bɛ ka caya barisabu ka d'a kan maa 6 sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ virus Marburg fiɲɛbana bɛ minnu na fiɲɛbana in yira Ethiopie jamana kɔnɔ maa fɔlɔ min na o kɛra ka bɛn novembre kalo tile 14 tɛmɛnen ma maa 7 olu bɔnɛna u niw na ka ban u sata bɔra bana in na maa 7 wɛrɛw a yirala k'a fɔ olu ye banabaatɔw ye wa ko virus Marburg nɔ don Ethiopie jamana minisiri so min ni o ka caw bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ethiopie jamana kɔnɔ a bɛ taa se maa 11 bɔɲɔgɔnko de la bana in yɛrɛ yira minnu na 6 olu sata bɔra la 5 tɔ bɛ furakɛli bolo kan maa 349 sigana kɔni bɛ olu la k'a fɔ banakisɛ in yɛlɛmanin bɛ sɔrɔ u fɛ barisabu ka d'a kan maa 11 minnu ni bana in lakodɔnna olu la gɛrɛɲɔgɔnya bangera u ni o maa 349 cɛ bɛɛ lajɛlen bilala quarantaine na ni k'u kɔlɔsi k'a lajɛ ni bana yɛlɛmana u fɛ wali kelen n'u ka kɛnɛ o maa 349 cɛ ma maa 119 olu labilala ka taa u ka denbaya la ka ban olu ka quarantaine dafara lakɔlɔsiliw ni jateminɛw y'a yira k'a fɔ banakisɛ in ma olu sɔrɔ virus Marburg fiɲɛbana ani Ebola banakisɛ bɛɛ lajɛlen fɛn suguya kelen ye n'a b'i la a bɛ na ni kunkolodimi gɛlɛnw ye fariguan n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw san laban ninnu kɔnɔ fiɲɛbana bɛ ka farafinna jamanaw sɛgɛn kosɛbɛ n'i y'a ta 100 saradala sara 80 fiɲɛbana ye o tiɲɛni nɔ de don farafinna jamanaw kun k'a sababu kɛ maa hakɛya minnu ni tora bana ninnu dafɛ banakisɛ lakodɔnnen kɔfɛ u la tile 8 ka taa tile 9 na a caman ma bɔ bana la u kɔfɛ. Uganda jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaasigi kalata yɛlɛmankutu baaraw dabɔra nka a bɛ ka kɛ sitanɛ ni muɲugumaɲaga kɔnɔ fanga sinamatɔn jɛkulu ni o ye plateforme d'unité nationale ye olu kɔni ye nisɔngoyaw jira ka sanga ni u ka tɔndenw n'u ka ɲɛmɔgɔw minɛli ye minnu bɛ taa se maa 300 bɔɲɔgɔnko la olu minɛna k'u don bɛrɛ la kabini ni Bobi Wine ka meeting daminɛ waatiw la janvier kalo tɛmɛnen ka sanga n'a ka kanbɔli ye jamana ɲɛmaya nɔfɛ u lajɛrɛw de senfɛ tɛgɛ kɛra fanga sinamatɔn jɛkulu plateforme d'unité nationale kanuɲɔgɔnw an'u ka tɔndenw na ka fara tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw kan maa 300 bɔɲɔgɔnko ni k'u bila kiri ka bolo kan ka bɛn ni ntɛnɛndon ye Uganda jamana lakanabaw ye Bobi Wine ka fanga ɲini jɛkulu tɔnden caman wele bɔgɔ jeninen kan ni o ye plateforme d'unité nationale ye fanga ɲini jɛkulu tɔnden minnu minɛlen filɛ nin ye fanga fɛ ka fara u ka tɔn ɲɛmɔgɔw kan u minɛna jamana ɲɛmaasigi yɛrɛmankutu baara jama yɔrɔ de la fanga sinamatɔn jɛkulu babusentigi ka dantigɛliw la a ko o ma kɛ gansan a dabɔkun de ye ka se ka fanga sinamatɔnw fari faga k'u se ban walasa k'u jɛngɛ k'u bila kɛrɛfɛ ka sanga ni jamana ɲɛmaasigi kalata ye walasa sebaga ka to jamana fanga ɲini tɔn ka bolo kan fanga sinamatɔn jɛkulu ye u ka fara ɲɔgɔn kan min labɛn Kampala ni u ka tɔndenw n'u kanuɲɔgɔnw bɔra ka caya a kɛnɛ kan o senfɛ Uganda jamana lakanabaw nana don u tu la ni ka yɛrɛkɛli kɛ ka gazi lacrymogène bubu u ma ani jikalamanw walasa ka fanga sinamatɔnw yɛrɛkɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye fanga sinamatɔn jɛkulu tɔnden camanw tɛgɛ kɛra olu la ni k'u don bɛrɛ la caman fana welela bɔgɔ jeninen kan ka bɛn tarata ma walasa k'u ɲininka u dalakaw na polisiya ka fan fɛ u ko u sera ka tɛgɛ kɛ maa 7 la u kɛmɛ ka minnu bisigiya ka fɔ bɔli in sen fɛ k'olu de tun bɛ gɔngɔrɔn keriw na min kɛra sababu ye ka polisiya maa dɔw jogi polisiya ani fanga sinamatɔnw ka karili ɲɔgɔn na hali n'o y'a sɔrɔ u donna jamakulu tu la ka gazi juguw bugubugu ka jikalanw seri u kan yɛrɛ lajɛya bolo ma polisiya y'a yira k'a fɔ olu donkun jama tu la u de ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ni ka mankanw mada. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye sariya dɔ ta ka bɛn tarata ma sariya in b'a yamaruya
embargo min kun sigilen do Libi jamana kan wasa ka bali maramafɛn kuntan dɔw jagoli la ana doni ka bɔ la jamana in kɔnɔna na ka bɛn ni tarata ye sariya kura min tara o b'a yamaruya dɔ ka fara o embargo kuntagala kan o ye ɲangili bolo de ye ka ɲɛsin Libi jamana ma barisabu ka da kan a yirala k'a fɔ diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies Conseil de sécurité u tun ye Libi jamana balili min kɛ o maramafɛnw don ka bɔ ni a jagoli la ko Libi jamana ye o sariya kan sɔsɔ barisabu ka da kan a bɛ n'a fɔ komi o maramafɛn ninnu bi ka don ka bɔ ani ka jago ka sanga ni diɲɛ selekinaani tɔnba ka bɛnkan dɔ ye u ye min ta san 2025 in na n'o de ye ka dɔ fara ɲangili wale kan ka ɲɛsin Libi jamana ma maramafɛn ninnu jagoliko a n'a doniko kun kan dɔ farala embargo in kuntagala kan ni kalo 6 de diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies a tun ye a ka tɔnden jamana dɔw yɛrɛ ci ka taa Libi jamana kan siga kɛlen kɔ a la ka fɔ maramafɛn ninnu ladonni ma jɔ ko tɔnden jamanaw ka taa jate minɛ n'o y'a sɔrɔ Libi jamana bɛ ka sariya in bonya walima n'a kɛnbɛ ka bɛnkan in kan sɔsɔ a yira ka fɔ bɛnkan kan sɔsɔlen don Libi jamana fɛ sariya min talen filɛ ni diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies Conseil de sécurité fɛ ka ɲɛsin dɔ farali kan embargo kuntagala kan ka ɲɛsin Libi jamana ma maramafɛn ko ninnu na diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 cɛma jamana 13 olu de jɛra k'a don ba la Rusila ani Chine olu y'u yɛrɛ minɛ u ma sɔn ka wote. Ni ne fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalo la a k'an bɛn waati na ta la ma an ka jɔn an na